Lepeda sama bongo magonya sama manja sama tiandini nula. Manja sama tiandini manja. Grandila magonya sama maro sama tiandini. Grandila magonya sama tiandini. Nzela sama grandila sama tiandini nula. Nzela sama magonya sama maro sama tiandini manja. Nzela sama magonya sama grandila sama tiandini nula. Anyawa sama magonya sama tiandini nula. Nzela sama grandila sama tiandini nula. Magonya sama manja sama tiandini nula. Anyawa sama magonya sama grandila sama tiandini nula. Brahma Bala, somebody at the Yogoro. Abu Granganji Mafeti Wole Granganji Abu Mafeti Wole Dabra Politiki Abu Made Granganji Kata diplôme da Bamako kana noye bogi somayaro barka Brahma Pande Abu Granje Brahma Pande ga boya sama Pande domina yengwa no mo maro wala wo odonga le yengwa no boro me ila saira mo fe bana wa ke ga ya du koroga e be bele odo wona mura to ngaja keneka Brahma Pande bola bita asigile ga bonda la ka ke bola toronga odo abare ga million gele moy ko di Brahma Pande ma kaka Kosoma yenyonya Aboka Rajini zo Ay bulu korota yang kanci deh. Ay sabali. Ay sabali. Bolo korata ye cindanya deo so never do chibe no na fenga ngafu ye jena ukanga mempa ngana makoro doi mafo cheja nyuko ulu kulo abebe dade la kulo ni saga abebe dade la akadaya akachogo mi akadinere akakete
fa ko cheke kuma tene chorola me ne ba do ale ba dafa Semua belajar. Bukan rajin mulu. Bagi manganda sar mungkama. Ada nabe manganga nabe Brahma pandasi. Ada sabar. Mani ne ya mulu kono mana. Yang ngap presiden. Bukan rajin isu. Kuma gala dai manganda ngana wana mewa. Nada manganye fana chadma barobe fogo. Molonde abu oboda abu na bosha manga diaroda kada diploma damalila abu grandra semana kana me mona hote kana rongolo ya Brahma fale mana ya kana me mona kana rongolo ndo posa solo mana ya kana me mona hote kana rongolo ya subhane ko men bada bola abu grandra aparega la nyama bororo aparega porque janjora aparega banaye iya boya mina onga president ya tebanye aparega mobilite kadunu manjo grandero Kapila nyumanga grandero wage kono kamuzo di jeluma grandero dabra politico Abu Grandanje Niyo na ngorola de barode Niyo na ngorola de baro Niyo sanula de barode Mo ne Brahma fane beyela mo fa frate bane bulu La tru ki lobe Brahma fane bulu Sabi sama dalube Brahma fane bulu Niya sabani wulu boye ka sabani mo boye kaka ka joro otigi beta kiyamo Abu Grandanje Amra la sayra ma bolira mole ya musokoro Ule kimla ko mraro ni presidoni Kacaulah turun balik, kacaulah turun burukina, kacaulah turun lajene, kacaulah turun wasulu.
tiladu mana kura ila jurutela jelu ka jurutela boke oba faga furati ne nausu tadma ka garo mandi wadi dolo tadma ka garo bedia barka mana kone awo mo ndana ma nani ndiro kanga ge dumre abu grangrange kome du gura klasa nanga dongle do la golma na mana abu mana abu mana karanganje mana madoro abu mana karanganje mana madoro makamata ni mana ni abu mana madoro ini kiram suno nete suna chepela ne che chama choko bega uli go segere ga taso de che dozo de flag am bo kana ija saga dine ma ija saga di amna ma ko ki fo ko ba ki somali kara je ali ni dalu te fe ka yo kura ma fane ko damale barikan dolai mana tutu mi ko chabi Cecamanya fasoka jurubala ibi cecamanya fasoka jurubala ka fara domina ko maru sangare inda ka sha nei msiki kamiri fusil sangare de bola ko jelige ko min nyaji ce ko ba ko ben dongiri do dam maru sangar la sa ko je ba ki bariya ma kira ba ko de ki bariya ma meno bayina abi sumaga tusuma do ko jige ko no madani tuguma kolo sanfɛ jakarija konate nare daga mandenga abalo lembe ni no ba daluba le fɛ ale y'a kalan ka bɔ musa ma jalo bolo ale ma daw ma da ɲina kila ka ɲina fa fɛ a ma daw ma dɛ ale wulila ka jamana ni jamana bila a nɔfɛ ka kila k'a sɔrɔ a bɛ madani tuguma kolo sanfɛ a bɛ maaw mako dilan n'a ye a barika don fɔlɔ min na ye ko de cɛw ma ni min ka cɛya kalan o k'a kalan ni min t'a kalan o k'a to yen nɔ sɔrɔ e ju jɔ miliyɔn 60 ni kɔ a ko miliyɔn 60 ni kɔ in tɛ dɛ wari b'a ɲinibaga de fɛ ko jɛnɛya bɛ wari mana tiɲɛ t'a la dɛ suguruba min ye tasi jɔ a la o ko tɛ abu i t'i kalikan dɔw fɔ ɲɛna n ka se k'i fara somaw kan ba fɔ yɔrɔ tɛ bɛɛ la Yamusokoro dugumakolo sanfɛ an bɛ cɛ min ka ko la a mara ale de ye Yamusokoro Jane la a terikɛ n'a balimakɛ n'o de ye Salimu ye olu de sɔnna ka don ne jigi kɔrɔ sinon ne taa man di bɛɛ ka so tuguni i b'a ye ne de ko n
Mana te sona kuma mugu ba ma bile o banna ne te sona taama caman ma tuguni o banna ne te sona kali ka siyɛ ma tuguni o banna ba ne taamana mandeni wasolo ka ɲɛda cɛw kan n kan ka jɔrɔ ti sa i dankuru ɲɛ kelen jeliba kuma diyara n ye n bɛ bɛɛ fo ka daw fo ka fanɛ fo ka kɔrɔ yɛrɛ fo min ka san yɛlɛma bɛ ne kɔrɔ don n b'a fo jeliba ne soma yɛrɛ yɔrɔ ni bila bɛ ka fɛ ne soma de i y'a faamu wa ni fɛ ka da ne ka somaya la c'est à dire kɛnɛ min yɛrɛ bɛ yen u b'a fɔ ko cɛbakɔrɔw dafalen yɛrɛ i bɛ ne sugu dɔn foroba bonni bɛ kɛ min kan a bɛ hakili jigin nabɔ tɛ ka kɛnɛ na jeliba n bɛ n'i sɔn ne bɛ n'i sɔn mais i bɛ ne ka du yɔrɔ dɔn e b'a dɔn i ye se min fɛ ne b'i kalan laya sakiri fana o min na o de bɛ taa dɔn i y'a faamu wa k'i kalan na yanni ka bɔ n ka so i bɛ fɛn sɔrɔ a la laya sakiri fana o tɛ joko sira ye dɛ o ye moriya sira ye nka ne ye jotigi de ye Haruna n balolen don n bɛ yen n ka kɛnɛ n b'i jansa so nin na i y'a faamu wa n b'i jansa n'i ye ne minɛ n'i sɔn wari la n'i ma dalu d'a kan n b'i sɔn fɔlɔ dɛ n b'i sɔn kamelenba fura la ko ni wari bɛɛ soma kamalen na i t'a duman sɔrɔ cɛsi bolo ne tɛ ni n y'a fɔ ko buran fana ka kɛ seere mɔgɔw b'a fɔ parce que n kɔrɔkɛ don sinon ne bɛ taa dugu o dugu la n bɛ muso sɔrɔ yen i y'a faamu wa ne tɛ muso wele dɛ muso de bɛ na a bɛ na n b'a tulubara de k'a kirisi hali ni tulubara b'i bolo sa yan n b'a kirisi sisan i b'a mun sisan i bɛ muso sɔrɔ yan sisan Amardi ne ma fɔ k'a bɔ karakara ye suma kabalima de icu a barika tulubara ko la a bɛ diya n ye ba ɲuman sɔrɔ man di bɛɛ fɛ na ɲuman kɛra i fɛ n b'a lakali diya n ye a barika n ko ye so cɔma ye ne de ko ale ma n ka fɔra k'e ye seko ye n ko tiɲɛ b'i ka sekoya la wa ko tiɲɛ b'a la dɛrɛ n ko sinon ne bɛ ɲini ka tigɛ mɔriya la a dɔgɔninw bɔra k'u sigi a n'a denw k'u bɛ ne kalan dalu la n ka taw to yen ne ye cɛ caman cɛ baro k'a filɛ dalu sɛbɛlama t'aw bolo yan a barika seko ye ka don ne so kɔrɔ ka n kalan sabikolo kalikolo gindo la ko seko sigilen b'a kan mɛ bɛɛ t'a ɛri dɔn a barika Abdul Khadiri si a balolen bɛ yan nɔ n'o de Abubakari Sidiki ye Abu Dramani Haidara Nurul Huda sabusu ni biyai a balolen bɛ Yamusokoro bɔda la ne tile kelen ka ale ka so mɔriya la ne taara o la ka di nka i ko i bɛ ne kalan Ala tɔgɔ la dɛ ko ne tɛ bɔ i ka so n'i ma nafa ye tiɲɛ b'a la kalan laya sakiri jeliba ne ye ne t'a dɔn ko dɔɔni bɛ ne la o sera fɔ ma kɔngɔ bɛ somakɛ minɛ o tɛ ne san n b'a kɛ de sini o dalu tɛ ne bolo ne de b'a kɛ k'a ye k'a kɛ k'a sɔrɔ ne bɛ balo la n ta la n'i y'a mɛn ko kiliyan ka na i bɛ mago ɲɛ i yɛrɛ fɔlɔ ne bɛ mago de ɲɛna n yɛrɛ ne ko yanni i bɛ sɔnni daminɛ kɛnɛ ma a daminɛ e fɛ yen ne de ye mɔbili di n kɔrɔkɛ ma Burama Fanɛ ka mɔbili di Yɔrɔ Sidibe ma k'a di Maru Sangare ma Seguba ninnu kuma tɛ ka miliyɔn d'a kan ko ne soma de o bɛ e bɛ ka siga ne la de yan et puis n bɛ min f'i ye ne ye kɔrɔtɛtigi de ye furajɛ de ye ne ye ni n y'a suma cɛ o cɛ ko bilayi tala i ba bɛ t'i wele ka fɔ kɔlɔtɛ kɛra ne sira ɲɛ dɛ ne bɛna nata i ka cɛya de la n'i ye ne sɔn o la dɔrɔn ne bɛ waso n'o ye bɛɛ la a barika Isu Jalo ye daluwa dugumakolo sanfɛ a ko a b'i sɔn k'ale ye soma de ye ko siga t'ale la ba ko n bɛ somakɛ minnu lankali la k'ale bɛ se ka lankali olu fana ɲɛ somaya bɛ kɛ tan de k'e jɔ ko e tɛ se ka fɛn fɔ jeli ye k'i ta kɛ kuma muguba ye ko kuma sɛbɛlama tɛ fɔ e tɛ se ka i kali dalu sɛbɛ la e se o somaya ye a barika k'i bɛ n kalan n ka so fo i ka so fo n b'a perewu ye yanni n ka bɔ da fɛ diɲɛ b'a kibaru mɛn ni pɛrɛla i b'a fɔ n bɛ transport ci ma i bɛ na laya sakiri fana ho ne de b'i kala la mori bɛɛ t'a dɔn o b'a tɔgɔ de dɔn o t'a dɔn laya sakiri fana ho ne b'i kalan kana siga i bɛ ka minnu tɔgɔ fɔ ne t'olu si dɔn a bɛɛ ni kɔma cɛ mais n'i y'a
magonya ne ba fo Abariga abu. agwa ben kala na malangani ala to ko mana ya ali bula kanga kese be ba ale de shila be kafirilo Abariga liya telefona ho ta telefona ho o ya de la vale Marada yo lungile ugo man waruna ngona ni ba fe ka mo ka ba iba ka sigareti lo sigareti iya ko na ko na ngoni ni ya ke sigareti la ta fie a kaza mana zo mo ma obi kana se ko te Aruna ibi yɛrɛ kalama la ya sacrifice o bɛ mɔgɔ karaba a bɛ mɔgɔ sɔn ni bolifɛntigi ma da la sisan tɛrɛnba filɛ ne filɛ tɛrɛn filɛ ale ka bolifɛn filɛ a b'a boli dɔrɔn mɛ la sacrifice o cɛ fini kan dɔrɔn mɛ furu kɛ k'a tigɛ a ka fini bɛ fɛrɛ bɛɛ ɲɛna sisan ni fana ma da la u bɛ tila k'a kɛ cogo fila yiri la i ni cɛ dɔ mana gosi ɲɔgɔn na a sɛbɛn bɛ se ka taa turu ɲɛgɛn ji bɔyɔrɔ la a kaya bɛ don tout de suite. Abariga